Melatu filɛdama bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma an b'a fɔ aw bisimila ko tuguni an ka jamukan kɛnɛ kan n'o tɔgɔ taabolo de dam taabolo de dam kɔni ye jamukan ye min b'a to an kɔni bɛ an balakaw wele ka na barisa émission kɔni ye 100% famille an balakaw bɛ na u bɛ kuma an bɛ kuma jamana kɔni kunkankow kan k'a ta politique kundaw économie kundaw fo ka taa bila société kɔni kɔnɔna kunkankow kan bi donya in na an ni an ba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ale tɔgɔ ko Nana Kadija u b'a fɔ ko maa ka y'i yɛrɛ da kuma dɔ la an b'a to a yɛrɛ k'i yɛrɛ présenter ne ba ye tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Madame Konate Nana Kadija Kulibali ne ye association Bonheur Plus présidente ne ye musow ka association ani denmisɛnninw ka association ne yɛrɛ baara bɛnnen bɛ musow ka siniɲɛsigiw ma yaasa an ka force yɛrɛ belebele yɔrɔ min ye an ka baara yɛrɛ fanba yɔrɔ min o de ye musomanin minnu bɛ kɔnɔbara balilen sɔrɔ n'a bɛ taa b'a kalan na a taalen ɲɛfɛ ani baarakɛla minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ faso la ka na u bɛ kɔnɔbara balilen sɔrɔ u tɛ kalo na donc an b'olu recensé k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u kalan métier la i n'a fɔ maquillage ko b'o la galadon b'o la bololabaara camanba de b'a la yaasa u ka se k'u ka besoin surveiller yaasa sini ma sini ɲɛnama u kana se ka siri mɔgɔ la taalen ɲɛfɛ u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na u bɛɛ ka yaasa u fana ka dɔn k'u fana jɔyɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ i kalanna o i ma kalan jamana in mago b'a den bɛɛ lajɛlen na donc c'est an bɛ jamana in musow bɛɛ lajɛlen former kalan ni kalanbaliya ko t'a la bɛɛ lajɛlen yaasa an bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ n kalanna n ma kalan n bɛ se ka nin kɛ n yɛrɛ ye et puis fana hali n'i kalanna c'est pas forcément que n kalanna n ka se ka baara sɔrɔ bureau kɔnɔ donc an bɛ fɛn dɔ musow encouragé u ka entreprise dayɛlɛ u yɛrɛ ye o de y'anw ka baara fanba ye denmisɛnninw ka wolosɛbɛn la wolosɛbɛn tɛ denmisɛnnin minnu na ani se tɛ minnu ye k'u denw don école la an ka baara o fɛnɛ bolo dɛmɛ. Sani an ka don émission yɛrɛ babu kɔnɔna la Nana Kadija folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛkɛlaw ma? Vraiment n ka foli belebele bɛ an filɛlikɛjamaw n'an lamɛnjama bɛɛ lajɛlen parce que minnu tɛ san sɔrɔ dugu la n'i y'a ye an ka information bɛ taa yɔrɔ caman na a layɛla de dɔw fana de b'u ka tɔnw bila ka anw lamɛn donc n ka foli belebele b'u ye vraiment. O kɔnɔna la filɛlikɛjama bɛɛ lajɛlen n kɔnɔ kɔni aw ye Nana Kadija kɔni ka présentation lamɛn a y'a jira k'a fɔ a ka baara bɛnnen bɛ min ma a ka baara yɛrɛ kɔni fanba ye vie associative de a ko fana ko a bɛ an balakaw dɛmɛ n'o ye muso minnu kɔni bɛ bɔ an ka togodaw la ka na baara kɛ duguba kɔnɔnaw la dɔw bɛ problème caman sɔrɔ barisa dɔw bɛ kɔnɔbara balalen sɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna caman ale kɔni b'olu caman recensé ka don jigi kɔrɔ a ka baara bɛnnen tɛ togodala musow dɔrɔn ma an ka société kɔni musow kɔni fana sen b'a la Nana Kadija ye muso cɛsirilen ye kosɛbɛ sans plus tarder an bɛna don politique kɔni kɔnɔ barisa an ka bi babu kɔni fanba kɔni b'o de kan kosɛbɛ Nana Kadija e hakilinata ye mun ye Mali transition kɔni tagacogo la nin wagati in na? Vraiment o ye ɲininkali diyara n ye ne hakilina ye min ye Mali transition ko in na an ka to halisa an ka sariya kɔnɔ maa i yɛrɛ bolo ye sariya min sigi i yɛrɛ jɛra ni sariya min sigi a sigi kan bɔlen mɔgɔ min na i k'i jija i seko ni i dɔnko ni i damayira bɛɛ lajɛlen na a viole yɔrɔ kana na bɔ i la jamana in sɛgɛnna jamana in degunna jamana in ne yɛrɛ hakilinata kɔni ye min ye jamana ko in na an bɛɛ ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma transition o nin côté o a bɛ tan o règlement de compte o liberté d'expression o o tigɛlen ka bɔ jamana kɔnɔna na a bɛ na ni degun caman ye nin kɛra tan o nin kɛra tan san tan règlement de compte an t'o fɛ transition kɔnɔna na e fɛ n'a ma ɲɛ transition nana a nana bɛn ni kelenya ni sabati de la et puis an tun bɛ degunba dɔ kɔnɔna na ne hakili la an kan ka bɔ o kɔnɔ mais ɲɛ b'a la halisa an bɛ ka replonger tuguni degun kɔnɔna na vraiment o tɛ ne hakilina ko ye transition in taga ɲɛ o I ka kuma latigɛ tɛ i ko k'an tun bɛ degunba dɔ kɔnɔ ko nka ɲɛ b'a la e yɛrɛ tun bolo an bɔra kɔnɔ nka a bolo b'a fɛ k'an ka replonger tuguni o ye mun degun ye? dun ka fa ma sabati jamana in kɔnɔ bɛɛ ko ko dun ka fa ma sabati jamana kɔnɔ o ye kelen ye filanan bɛɛ ko tuguni ko Mali électricité ko courant ko in filɛ ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ tuguni sosoro taara sosoro nana an musow filɛ an bɛ frigo de branché k'an ka maɲumako jagonin k'o la k'an denw balo la barisa sugu gɛlɛyara donc sugu gɛlɛyara a fɔra aw ɲɛna ko minɛn kuraw sanna ko ka na n'a ye ko minɛn kura ni Ala sɔnna ma courant tigɛ tɛna kɛ jamana in kɔnɔ tu ne peux même pas faire une heure courant bɛ tigɛ i ka so kɔnɔ n'i ka mansimafɛnw branché courant bɛ se ka tigɛli min kɛ a bɛ tigɛ ko 4 bɔ ɲɔgɔn fɛ n'a nana dɔrɔn a bɛ tigɛ donc o degun fanba b'anw kan anw fɛ transition nana lafiya de kama vraiment a bɛ ka kɛ degun ye parce que a bɛ komi sonsoro taara sonsoro nana
yɔrɔ dɔw la ça se répète vraiment degun b'anw kan hali dun ka fa yɔrɔ la degun b'anw kan côté dɔw fɛ. N'i ka kuma sɔnji la n'i ko dun ka fa yɔrɔ la an yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ ko dɔ faralen don an ka sukaro kɔni piri kan dɔ faralen don sɔ piri kan ka fara ɲɔgɔn kan n'a ɲɔgɔnna caman o ye situation ye min ma nɔgɔ cogoya si la o kɔnɔna la nana Kadija an y'a mɛn k'a fɔ ko CEDEAO kɔni tun ye welewele bila an ka président de la transition ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'a ka na u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya barisa welewele kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ se ka fɛn kun bɛnnen bɛ chef d'état dɔrɔn de ma chef d'état minnu bɛ CEDEAO kɔni kɔnɔna la nka a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka transition ɲɛmaa kɔni ma sɔn ka taga ale ye condition dɔw posé condition kɔni fana ma bɛn CEDEAO mɔgɔw ma nka e yɛrɛ bolo min y'a to président de la transition kɔni ma sɔn ka participer u ka réunion in na hakilinata ye mun y'a ko e bolo a ko ɲɛna wa a ma ɲɛ ne tun y'a kɛcogo ye wa. Bon ne fɛ vraiment mɔgɔw degun t'anw kelen kan an ka lajɛ jamana ninnu fɛnɛ y'anw dɔ de an balimaw don foyi tɛna se ka anw ka président sɔrɔ jamana in kɔnɔna na wa foyi tɛ se k'a sɔrɔ hali jamana kɔ kan parce que anw ka janni anw ka président Assimi ka kɛ président Assimi tun ye cɛfarin ye président nana cɛfarinya sɔrɔ Assimi ye porteur de ye Assimi ye porteur de ye saya mana bɔ yɔrɔ dɔ gɛlɛya mana bɔ yɔrɔ dɔ Assimi b'a kunbɛn ale terrain dɔn Ghana CEDEAO surasiw ni janfa kɛlen don tan ni janfa kɛlen don tan an bɛ Assimi dɔn tenitigiya faamaya nana sɔrɔ Assimi ye porteur de ye donc ne kɔni hakilina na sigikafɔ ma fɛn min ban sama-samali ani fɛnɛ ka fɛn dɔw bisigiya k'a fɔ ni taara nin bɛna kɛ a tɛ foyi dilan anw tɔɔrɔlen don cogoya min na bɛɛ voisin fɛnɛ tɔɔrɔlen don o cogoya kelen na donc an kana fɛnw imaginer ka fɛnw dilan ta yɔrɔ la ka sɔrɔ o yɔrɔ tɛ an kana fɛn dɔ imaginer k'a fɔ ko an jugu don n'an taara nin piège la bɛnnen nin bɛ taa non o kuma kɛ tuguni an ka bɔ o fili kɔnɔna na an ka bɔ o kumaw kɔnɔna na parce que an b'a ye réseaux sociaux sanfɛ i bɛ mɔgɔ caman ye kɔ kɔ b'a fɔ ni Assimi taara nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan aw bɛ kɔ kan de anw de bɛ Mali in kɔnɔ tɔɔrɔ min b'anw kan a tɛ aw kan aw ka frontière datugulen tɛ anw de ka frontière datugulen don sugu kɔnɔnaw la an musow bɛ sɛgɛnnen don fɛn caman na an musow bɛ sɛgɛnnen don du kɔnɔna na wa anw de sɛgɛnnen don jamana ko in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ ne kɔni fɛ kɔnɔna suruguli t'a solution ye ka kuma kirikaraw fɔ k'a fɔ nin bɛ kɛ tan président na nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan c'est pas la solution an ka fɔ ka bɛn kɛ an ka sigi ka fɔ kɛ bɛn min b'a to jamana bɛ taa ɲɛ bɛɛ k'i bolo da i dusu kan ko in ye Mali ko ye wa foyi tɛna président sɔrɔ Ala barika la barisa a ye jamana in ta a y'a ta a ka premier conseil kɛra ka jamana in ta k'a bɔ degun na n'o ye Assimi hakilina ye walayi foyi t'a Assimi sɔrɔ a mana ta diɲɛ fan o fan foyi t'a sɔrɔ n'o de y'a hakilina ye n'o a b'o de fɛnɛ waleya ko nɔgɔ t'a la foyi tɛ président sɔrɔ hali n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ hali yɔrɔ min hali n'a taara Faransi président k'a wele foyi t'a sɔrɔ o de ne hakilina an ka bɔ ko négatif kɔnɔna na an kana positif kɔnɔna na an ka miiri k'a fɔ mɔgɔw de sɛgɛnnen don jamana in kɔnɔna na degun bɛ yen mɔgɔw cɛw tɛ ka baara kɛ chauffeur frontière datugulen don an ka miiri an ka tâche dɔɔni fɛn fɛn bɛ nin kuma la a kana sɔn u bɛɛ ka denbaya dahirimɛ b'u bolo donc an ka miiri fantanw na an ka miiri chauffeur minnu sigilen don an ka miiri dɔɔni an ka tâche o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ o yɔrɔ la. filɛjama bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn tuguni k'a fɔ ko an ni Nana Kadija de bɛ ni ɲɔgɔn bolo nin wagati min na jamukan in kɔni tɔgɔ ko Tabure de Dame Tabure de Dame kɔni ye jamukan ye min b'a to an bɛ se an balakaw ma an n'u kɔni bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya jamana kɔni kun ka kow kan barisa a kɛra politique bolo a kɛra jamana kɔni économie kɔni kun ka ko ye fo ka taa se société ma u kɔni bɛ u da don la u y'a fɔ ko n'i y'a mɛn jamana k'i ko muso donc foyi tɛ taa musolakaw kɔ a foyi tɛ taa olu kɔni fana hakilinataw kɔ jamana kɔni jɔlen kun ka ko kan o kɔnɔna la an bɛ transition de kɔnɔ halisa donc question in kɔni tɛna poser fɛn wɛrɛ kɔnɔ min kɔni tɛ transition kɔni kɔnɔna ye Nana Kadija e yɛrɛ bolo jɔyɔrɔ jumɛn dilen don musolakaw ma depuis transition ko in daminɛni ani sisan ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ ye jateminɛ jumɛn de k'a kan jɔyɔrɔ dilen don muso ma wa. Bon jɔyɔrɔ dilen don muso ma den ko tɛ jɔyɔrɔ dilen don muso ma den ko tɛ jɔyɔrɔ ma di muso ma parce que an ɲɛ b'a la an ka réseaux sociaux kan muso bɛ ka buruja muso bɛ ka lamɛn dɔɔni an kɔni y'a ye transition in kɔnɔna na dɔɔni dɔɔni muso bɛ ka lamɛn mais halisa c'est peu halisa c'est peu a ka d'an ye u ka segin u ka loi in réviser n'o ye 052 u ka essayer k'a réviser dɔɔni k'an musolakaw ka projets fɛ k'an musolakaw kɛmɛ kɛmɛ sara la ni cɛ ye kɛmɛ kan ka ta yɔrɔ min na k'a tila a dɔgɔyalenba ka kɛ muso 30 ɲɔgɔn ye fɛn yɛrɛ ma ta o ye muso 30 ye a dɔgɔyalenba o kana 40% na ni muso ye dɔɔni vraiment o bɛ diya n ye
u ka jateminɛ k'a fɔ jamana tɛ jɔ ni musow tɛ muso mana écarté ka bɔ fanga o fanga la fanga tɛ jamana tɛ taa n'i y'a mɛn jamana ka sini ɲɛsigi anw musow de bɛ sini ɲɛsigi labɛn jamana ko la n'i y'a ye k'a fɔ ni furugufurugu bɛ cɛw ni ɲɔgɔn cɛ halisa an musow ma sɔn n'i y'a ye jamana bɛ nin dingɛ in kɔnɔ an musow ma sɔn n'an musow sɔnna a tɛ se nin si ma nin kɛra tan nin kɛra tan mankan fu ni kɛlɛba fu la a tɛ se nin si ma donc a ka d'an ye halisa u ka essayer u ka musow ka hakɛw réviser dɔɔni dɔ kɛra a la vraiment mais u k'a lajɛ halisa u ka réviser dɔɔni ani n'o ye loi 1325 n'o ye 1325 fɛnɛ ye donc u k'a lajɛ baarakɛyɔrɔ ni service daw la u ka musow lamɛn musow dɛmɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an musow an tɔɔrɔlen don vraiment en un mot an bɛ taa kalanbaw de kɛ anw de bɛ diplôme baw sɔrɔ ka n'anw sigi donc i yɛrɛ bɛ taga baarakɛyɔrɔ dɔw la k'i bɛ stage ni fɛn dɔw ɲini ou bien i bɛ taa ko baarako ni fɛnw na a ko ma nɔgɔn muso tɔɔrɔlen ko camanba de bɛ ta ka musolakaw sɛgɛrɛ ɲaniri wale caman de bɛ ta ka musolakaw sɛgɛrɛ jamana in kɔnɔ yan vraiment an bɛ adressé an ka président de la république la n'o ye Assimi ye transition président n'o ye Assimi Goïta ye vraiment a k'a lajɛ musow ka hakɛ dɔ kɛra dɛ mais halisa a tɔ caman bɛ o de tun ye ne ka kuma ye k'a ɲɛfɔ transition baara cogoya la. Dakuruɲala damadɔni na barisa émission bɛna se a kuncɛ yɔrɔ ma an y'a mɛn k'a fɔ ko Imam Dicko n'o ye imamba dɔ ye a bonyalen don kosɛbɛ kɔni Mali dugukolo kan fo ka taa se kɔfɛ yan fanw kɔni ma a yɛrɛ k'a fɔ ko imam kɔni ye kutuba dɔ kɛ juma don o ye laada ye juma o juma kutuba kɔni bɛ k'ale ka misiri kɔnɔ badilabugu nka nin kutuba kelen min kɔni ni kuma cayara kojugu barisa a yɛrɛ k'a fɔ k'a ye kuma dɔ fɔ a ka kutuba kɔnɔna la ko min b'a la ka ɲɛsin maa minnu bɛ k'an mara nin wagati min na n'o ye transition mɔgɔw ye barisa a ma maa kelen sigi e kɔni bolo e ye kutuba in kɔni i yɛrɛ ye maniya ye kutuba in ma dogo maa si la e bolo e ye a miiri kutuba a kɛra kutuba de ye kutuba min bɛ ka man t'a dɔn b'a ɲɛfɔ cogo min na ka ladilikan ta k'a ɲɛsin population ma ou bien e bolo kutuba min don a talen don ka ɲɛsin maa dɔ de ma concrètement. Bon kutuba ye fɛn dɔ ye n'an taara n bɛ taa diinɛ sira hukumu kɔnɔna na kutuba ye fɛn dɔ ye kutuba nana de ka hadamadenw hakili jigin ala ye min fɔ dan kɔnɔnaw na a n'an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ye u ka kumakanw a ye min fɔ kutuba ye wajibi de ye kutuba ye fɛn ye fɛn min ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na mɔgɔw bɛ se k'u profiter kutuba fɛ k'a fɔ ala kira tile la nin ko in tɛmɛna n'i ma fili kuma in kɔnɔna na Mahamadu Dicko ye kuma in fɔ an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ye o tɔgɔ sugu ye kuma in kɔnɔna na o ye welewele a bɛ ka welewele kan de di jamana kɔnɔdenw ma ko mɔgɔw kana fɛn bɛɛ ye k'a fɔ ko fɛn bɛɛ ye fɛn finman ye i bɛ finman ye fɛn dɔw finman kuma bɛ fɔ fɛn dɔw ma n'i gɛrɛla la i b'a sɔrɔ fɛn jɛman donc a ka kuma in bɛ taa o taacogo de fɛ karisa an ka sigi an ka kuma maa o maa bɛ na n'a ye ko n bɛna ni jamana sumali ŋaniya ye an b'o tigi lamɛn a bɛɛ tɛ an jugu ye ne kɔni fɛ a ka kuma ye o de ye an ka ɲɔgɔn lamɛn o ka fisa an k'a kɛ furukufuruku ni fɛn dɛ maa i bɛ fɛn dɔ k'i jugu ye k'a sɔrɔ ale de ye donc a ka kuma b'o o de la ni fɛn fɛn nana ko Mali ko ni fɛn fɛn nana ko jamana ka taga ɲɛ ko donc ni o bɔra mɔgɔ o mɔgɔ da kɔnɔ ne fɛ ka Mali dɛmɛ Mali bɛ taa ɲɛ tan an b'o tigi gɛrɛ an ka n'o bɛɛ kan anw jugu ye o ye ne ka faamuyali ye dɛ ne ye min faamuya Dicko ka kutuba kɔnɔna na donc ani n ka kuma bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na dɔɔnin parce que i n'a fɔ CEDEAO ko kuma yɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn na dɔɔnin o de kɔni tun ye ne hakilina ye Dicko ka kutuba ye. O kɔnɔna la an b'a yira an filɛtɛma la ko an ka émission kɔni sera kuncɛ kuma ma an ni Nana Kadija de bɛ ɲɔgɔn bolo nin wagati in na Nana Kadija e kɔni ka kuma laban ye mun ye k'a lase an filɛbaga ma teliya la an bɛ se ka émission kuncɛ ɲɔgɔn bolo. Ok n ka foli belebele b'an filɛbagaw ye vraiment a diyara n ye vraiment an ka foli b'aw ye vraiment an ka foli b'aw ye bi an ka foli b'aw ye sini donc n bɛ welewelekan bila ka taga se jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma an ka sabali an ka yafa ɲɔgɔn ma jamana o jamana kɔnɔ yafa ani bɛn ni kelenya tɛ jamana o jamana kɔnɔ a tɛ avancer ko mun tɛmɛna kunun an b'o kɛ ji kɔni ye an k'an panse Mali ka mun bɛ nalen jamana in kɔnɔ bi an k'an panse o la nin ye nin kɛ nin ye nin kɛ an ka bɔ critique kɔnɔna na an ka bɔ ɲɔgɔnna gosi kɔnɔna na an ka bɔ kasolatagaw kɔnɔna na an ka miiri Mali sini na Mali sini a bɛna kɛ cogo di parce que ne y'i ta sara nin na a bɛna kɛ revanche de ye jamana kɔnɔna na donc an ka Ala deli to yen halisa Ala ka Mali taɲɛ halisa Ala k'o dusu don maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n ka foli belebele bɛ bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ ko an ka émission Mali n'o ye Tabolo de d'an o kɔni sera kuncɛ yɔrɔ ma aw k'an bɛn